nɛgɛ ɲɛ 10 ani 7 bɛ Diogar la Katikaw fɛ ani Bamako. O waati kelen bɛ bɛn wula nɛgɛ ɲɛ 1 ma Washington DC, Amérique jamana faaba kɔnɔ. An balimaw a y'aw bisimila VOA Bambara ka Malikura kunnafoniw kɛnɛ sigira. Bi juma juin kalo tile 14 san 2024 kunnafoniw lakumabaw bɛna tali kɛ ninnu de kan. Mali Sénat-Dolantana Aigle du Mali ka degelikɛla Eric Sékou Sel ka baaraw ɲɔngirila Sénat-Dolantan tɔnba Fédération Malienne de Football fɛ. N'a yamaruya dira farikolo ɲɛnajɛ ministeriso fɛ ni kunnafoni ninnu bɛɛ lajɛlen dira kunu alamisa juin kalo tile 13. Tarata don maliden mɔgɔ 182 minnu bɛɛ lajɛlen sigilen don Côte d'Ivoire jamana kan laseginna ka na Mali jamana kɔnɔ min kɛra ni malidenw ka kulu tako filanan donni ye Mali jamana kɔnɔ ko ni mɔgɔ fanba bɛɛ lajɛlen tun bɛ Port-Boué Abidjankaw fɛ yen u ka sow cilen kɔfɛ jamana ɲɛmɔgɔw fɛ. Niger jamanatigi kɔrɔ Mohamed Bassoum n'a ka fanga ɲɔngirila u ka jamana finitigiw fɛ juillet kalo san 2023 k'a ka kiiritigɛw baaraw bɛna daminɛ. Niger jamana ɲɛmɔgɔw ka sanfɛ kiiritigɛsoba ye a ka jamanatigi kɔrɔya hakɛw wuli ka bɔ a kan. Ni y'a l'heure 15 ye Côte d'Ivoire jamana faba Abidjan binnen don sanji ka tiɲɛni nɔba kɔnɔ min bɛ wele ko inondation a yirala k'a fɔ k'u ka sigida camanba de bɛ yen jiwoyo sigira yɔrɔ minnu na n'a kɛra sababu ye ka mobili camanw lata ji fɛ mɔgɔ 5 ɲɔgɔn de fatura ni kasara in senfɛ ka fara mɔgɔ caman olu joginni kan. Mali Sénat-Dolantana ni olu bɛ wele ko Aigle du Mali ka degelikɛla Eric Sékou Sel labilala u ka tɔn fɛ n'o ye Fédération Malienne de Football ye min yamaruya dira farikolo ɲɛnajɛ o ministeriso fɛ. Chaka Traoré VOA Bambara ka kunnafonidila farikolo ɲɛnajɛ kun kan bɛna walawalali kɛ an ye a ko kan ka bɔ Bamako. Sénat-Dolantan bunagun kan Mali la kunu alamisa juin kalo tile 13 san 2024 na Mali Sénat-Dolantan Fédération ɲɛmayaso ka sɛbɛnna a ye forobatɔn cɛ kɔrɔbalenw degeli karamɔgɔ Eric Sékou Sel bolo bɔ baara la baranako tɛ Sidi Traoré ka fɔ la Bamako radio jɛkafɔ farikolo ɲɛnajɛ kunnafonidila don. Ɲini fɛn mun ye n'o ye balontan jaabi ye ani nisɔndiya ye supporterw bolo olu fɛnw tun tala ka sɔrɔ donc bamananw ko ten ko kelen ka fisa ni bilen ye. Eric Sékou Sel a nafa dama kana bila bi la an mago bɛ fɛn mun na a n'a sɔrɔ gɛlɛya min bɛ anw kan anw dɛsɛlen don ka fɛn mun kɛ a ma se ka o di an ma an tali kodafin feere kɛnɛ kan fɛn minnu kɛra ye a tɛ mɔgɔ nimisi wasa kosɛbɛ Eric Sékou Sel ka baaraw kɔnɔna na an sigilen kana fɛnɛ kudumani baaraw daminɛnen min filɛ nin ye n'o ye diɲɛ kurukura ka ɲɔgɔn kunbɛnba ye o élémentaire balontan daminɛna ntolanci 3 min kɛra Bamako yan jaabi minnu sɔrɔla la 2 kelen sebaya kelen ani an cira siɲɛ kelen an ka so ka taa balontan kelen kɛ jamana fɛn kɔ kan mun kɛra 2 bi a ka fɛɛrɛw sigi cogo ɲɔgɔn kan ntolanci kɛnɛ kan n'o ye tactique ye gɛlɛyaw tun b'a kɔnɔ waati caman ni Mali ni jamana bɛ jouer jamana in ani minnu na ka jouer n'u bolo falen Eric kɛ man di k'a bolo falen ka dankari adversaire la waati caman ni Mali jamana b'a la ka jouer ni an ye bi sɔrɔ ka don ka bi conserver ka balontan ban an y'a ye ko gɛlɛyaba bɛ Eric la an bɛ bi don a bɛ égaliser ani a ka mɔgɔw don cogoya n'o ye ka dɔ ka bɔ dɔ ka don u ka mɔgɔ nasara ko changement waati bɛɛ a ka changement kɔlɔsilikɛlaw y'a bisigi k'a fɔ ko a ka changement kɔni ye mun ye dɔ ka bɔ dɔ ka don balanko tɛ ka sababu kɛ maa caman sigi bɛ nin ye janko balontan min kɛra laban na an kɔrɔ yan dɔgɔkun tɛmɛnen Mali ni Ghana kulubali ɲɔgɔn kunbɛw kɛnɛ ka Chaka a jigilatigɛ fanga de bonyana kosɛbɛ malidenw kan a jigilatigɛ fanga bonyana kosɛbɛ jamana ɲɛmaaso de kan a jigilatigɛ fanga bonyana kosɛbɛ balontan ko dilanmɔgɔ n'o ye Fédération Malienne de Football ye. An ye ŋunu kan caman mɛn ko a ka dankan n'o ye Alu Badara Jalo n'a bɛ wele Konti ko de bɛna baara ta yanni degeli karamɔgɔ kura ka ta. Konti degeli karamɔgɔ min don a ka dɔta kan ka guri Mali balontanw a b'u dɔn Mali balontanw hakilina a b'u dɔn Mali balontanw kɛcogoya bi ka ɲɔgɔn ma bi ma nɔgɔ ma Konti b'o dɔn degeli karamɔgɔ min don a kunkolo yan fan fɛ dɔnniya fanga ka bon a la kosɛbɛ. A kan ka taa JO la. Kubrimani a kan ka taa Jeux olympiques la Mali tun ma deli ka qualifier Jeux olympiques la san 20 ka kɔn bi ɲɛ Mali ka taali laban Jeux olympiques la o kɛra san 2004 Debo bɔra la Mali ma qualifier o équipe min kalifara Konti la san 2 bɔɲɔgɔnko kɔnɔ a sera ka Mali équipe la qualifier. Yala an bɛ se k'a fɔ ko Fédération Sénat-Dolantan ɲɛmayaso a ye malidenw lamɛn wa malidenw ka kasikan a ye o lamɛn ka Eric Sékou Sel ka a labila wa. Fédération Malienne de Football a ye jamanadenw ka kasikan jamanadenw ka jɔrɔnako u ye a lamɛn u ye a ta ba la nka hali n'a sɔrɔ a sumayana dɔɔni n y'o de f'i ɲɛna kuma daminɛ ko kelen ka fisa ni bilen ye nanzara ko mieux vaut tard que jamais Mali bɛ bin don min na Kulubali ɲɛkɔrɔ Buwake Chaka a donni kama maa minnu bɛ balontan suit maa minnu bɛ balontan ko kalama dɔɔni bɛɛ tun ko degeli karamɔgɔ ye f'u ka sigi a ka baara dan na nka Fédération Malienne de Football olu y'a yira k'a ko waati ka di a ma Eric bɛ degeli karamɔgɔ min ye degeli karamɔgɔ fitinin don madɔgɔya tɛ nka baara ni baara tɛmɛnenw na n'o ye a ka vécu ye
ango ni aka équipe nationale folo ye de ba digir kala ma baro damina ay 4e division ani 5e division entraîneur France ka fe équipe nationale fanga ka bo ama ay mu yira na coupe d'Afrique kene kan Mali ka bolonta kelen ay seba so bina wo ama seba so bina wo Mali bi giraw surala digir kala ka faire balia c'est donc oui erreur tactique oui ango ka fali oh oui grâce ke dama kana se fo bima ni fali masaka dola wure nyebala ko be ka tata ko mina na mawuri ka jamana dum ka kumanga lame na mawuri ka jamana dum ka hamina ko tabala alamna ke tokaje Mali senantolantan kanubaw tulo kɛrɛbɔ sigilen don ka Mali degeli karamɔgɔ kura nali de makɔnɔ sisan VOA Bamara tɔgɔ la Bamakɔ Siaka Traoré kala seli don. Tarata don Maliden mɔgɔ 182 minnu bɛɛ lajɛlen la seginna ka bɔ Côte d'Ivoire jamana ka taa Mali la. Kunnafoniw y'a jira k'a fɔ nin kɛra u ka kulu tako filanan ye minnu la seginna u ka jamana ɲɛmɔgɔw fɛ. A yirala o senfɛ k'a fɔ ko sigida min n'a bɛ wele ko Port-Boué o sow cilen kɔfɛ kɛra sababu ye jamana ɲɛmɔgɔw Côte d'Ivoire kɔnɔ u ka fɛɛrɛw ni dabaliw sigi sen kan ka nin makofɔlen ninnu labila. VOA Bamara ka lasilikɛla Mariam Kuyate ka bɔ Bamakɔ ale ye sɛgɛsɛgɛliw kɛ ka kunnafoni dɔw sɔrɔ an k'o lamɛn. Maliden maa 332 olu de ye Côte d'Ivoire jamana bila ni ka u kun ɲɛsi u faso ma n'o ye ba Maliba ye. Ni maa ninnu denmisɛn b'u la, maakɔrɔ b'u la, musomisɛn b'u la. A maa kun fɔlɔ olu nana Bamakɔ juin kalo o tile 7 kun filanan olu nana tarata tɛmɛlen. Ni maa ninnu ye a laɲini kɛ ka segi Maliba kɔnɔ ka sababu kɛ sigiyɔrɔko gɛlɛya ye. Sabula sibiri juin kalo o tile fɔlɔ Abidjan commune min bɛ wele ko Port-Boué kɛrɛnkɛrɛnnenya la baganw bɛ faga yɔrɔ min na ni u sigiyɔrɔ yɛrɛ tun bɛnnen don a yɔrɔ kofɔli ma ani Ivoirien caman wɛrɛw. Yamariya dila Côte d'Ivoire jamana kuntigi fɛ ko ka a sigidaw dafiri ka bɔ yen ka d'a kan ko yɔrɔ faratilen don min yɛrɛ bɛ se ka kasara balase maaw ma ni samiya in kɔnɔ. Ka da nin gɛlɛya kan an balima minnu ni taayɔrɔ t'u la olu kɔni y'a laɲini ka segi faso kɔnɔna na. Minisiri min ka baara ɲɛsilen don malidenw minnu bɛ kɔ kan olu ka koɲɛw ɲɛnabɔli ma ale ye nin maa ninnu bisimila ni ka sɔrɔ ka dɔnbolo dɔ di a dutigi kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma ka sɔrɔ ka u labila ka taa Mopti marabolo kɔnɔ. Ni maa 332 minnu filɛ u y'a jira k'a fɔ ko laɲini kelen dɔrɔn de b'u bolo ko baara ka d'u ma u ka se ka u yɛrɛ madɛmɛ. Don nataw la an na kuma falen kɛ ni a ma kofɔlenw ye yaasa k'u ka lahalayaw dɔn sabula komite min sigilen don u ka koɲɛw ɲɛnabɔli kama an ma se ka o lasɔrɔ ka da u ka baara yɛrɛ taabolo gɛlɛya kama. Bamako, Mariam Kuyate ka fasiri don. An bɛ to Côte d'Ivoire jamana kan bawo nin y'a lɛrɛ 15 ye sanji ka tiɲɛni n'a bɛ wele nanzarakan na ko inondation o binnen don Côte d'Ivoire jamana faaba Abidjan kan. A yirala k'a fɔ a kɛra sababu ye ka mobili camanw de lataa jiwoyo fɛ u ka sigida caman kɔnɔna la. Maa 5 bɔɲɔgɔnko o ni bɔnɛna ka fara caman wɛrɛ olu joginni kan a sen fɛ. VOA Bamara ka kunnafoni dila min bɛ kɛnɛ kan ye n'o ye Alpha Kaye an y'a sɔrɔ nɛgɛ kan ale bɛna ka na walawalali kɛ an ye lahalayaw bɛ cogo min na nin waati in na. Alpha Inula. Inula Mariam. Ayiwa nin waati in na an b'a dɔn k'a fɔ a taabolo ka gɛlɛn kosɛbɛ Côte d'Ivoire jamana faaba kɔnɔ ka sabu kɛ sanji ka tiɲɛni ye. Kunnafoni laban jumɛnw b'i bolo an bɛ waati min na komi sisan? Mariam y'a fɔ cogo min na a bɛ ten kabini kunu lansara waati fo kana bila an bɛ waati min na sisan tiɲɛni sanba y'i kunsi Abidjan ma ani a lamini duguni dɔw. I y'a faamu an y'a ye jabaraninw an fɛ ani bɔlɔlɔw sanfɛ k'a fɔ ko immeuble kuturu ji ye o dɔw wuli ani ji tun bɛ ka taa ni mobili tɔw ye k'a sɔrɔ jama bɛ a kɔnɔ. Bi sɔgɔmada in na groupement des sapeurs pompiers olu de ka baara ye lakanali ye nin waati ninnu senfɛ olu y'a jira k'a fɔ ko maa 200 ani 7 de degunna nin sanba in ko la wa olu sera k'olu lakana. Maa 7 ko olu bɛ dɔgɔtɔrɔso la nin wagati in na k'a fɔ fana ko maa 5 ɲɔgɔn olu tora a la. Commune minnu concernera commune minnu ye gɛlɛya sɔrɔ olu ka ca ani quartier misɛnninw Adjamé b'a la Benjerville b'a la Kogodi b'a la Yopougon b'a la ani Abobo. Yopougon i yɛrɛ da sera kuma ma sisan Yopougon o yɔrɔ caman bɛ yen yɔrɔ faratilenw tun don donc kasara ye olu maa caman fana sɔrɔ mais olu bɛɛ sera ka lakana nin waati in na. Ayiwa ni waati ninnu na kɛrɛnkɛrɛnnenya la jamana ɲɛmɔgɔw kɛlen don ka mun taabolo sigi sen kan walasa maaw an'u bolofɛnw bɛ se ka kisi cogo min na?
an bɛ se k'a fɔ k'a fɔ ko Côte d'Ivoire jamana marabagaw ye tagabolo damadɔ sigi sen kan walasa ka se ka kala ni ninnu kɛra an b'a ye k'a fɔ ko kunnafoni bɛ cari kosɛbɛ jabaraninw la ani bɔlɔlɔw sanfɛ maaw bɛ kunnafoni waati ka bɔ yɔrɔ minnu na dugu kɔnɔna la an y'a ye fana k'a fɔ ko polisiw carilen fɛ walasa ka se ka jamanadenw dɛmɛ bon walasa ka maaw kisi ka bɔ nin fɛn ninnu ma u sera ka fɛɛrɛba min sɔrɔ o de ye ka maaw labɔ yɔrɔw la jiboli siraw la i kɛ kuma min fɔ sisan ni an ka compatriotes minnu bɛ Mali la n'olu bɔra yan dɔw kɛra o sababu de la ni caman bɛ yen u ye maaw la ko olu bɛɛ ye jiboli siraw ye ko ni sow jɔra yen ko o de bɛ ji bali ka tɛmɛ o bɛ na ni nin kasaraba ninnu ye donc o fɛɛrɛ damadɔw de bɛ jamana ɲɛmaaw bolo fɔlɔ n'o tɛ an bɛ fɔ san o san ji bɛ tiɲɛni kɛ Abidjan yan nɔ salon dɔrɔn maa 30 o de ni tora tiɲɛni ninnu na. Ala ka nɔgɔya don a ko la ni tun ye VOA ka laselikɛla Alpha Ka ka laseliw ye ka bɔ Côte d'Ivoire jamana faaba kɔnɔ Abidjan. Ka tɛmɛ ni kunnafoniw ye an bɛ taa Nigerikaw fɛ yen u ka jamanatigi kɔrɔ Mohamed Bazoum ni ale ka fanga dafirila juillet kalo san 2023 u ka finitigiw fɛ yirala kunnafoniw kɔnɔ k'a fɔ ko kiiritigɛw bɛna sɔn ka bila a nɔ la kiiritigɛsoba n'o ye Niger jamana kiiritigɛsoba ye a ka jamanatigi kɔrɔya hakɛw bɛɛ lajɛlen wuli ka bɔ a kan Kayatu Tarawele VOA Bambara tɔgɔ la ale b'o kunnafoniw lase. Niger. En s'opposant à la prise de parole du Kiriso ko ka Mohamed Bazoum ka jamanakuntigiya dan hakɛw ni a bɛ wele nanzarakan na ko immunité min bɛ a bolo ka kɛɲɛ ni nominɛliw ye wuli ka bɔ a kan ɲamɛ fangatigi kɛlen bɛ ka Bazoum jalaki ne jamana janfa ni dankariw ye jamana lakanabolow la kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka jamana labila dansagokɛlaw ye ani ka dɛmɛ don u ma u ka waleya jugu siraw kan Bazoum ne a furumuso Adiza minɛnin bɛ u bolo kabini juillet kalo tile 26 la san 2024 waati la ka u datugu masaya so kɔnɔna la u ka mɔgɔw ye a yira k'a fɔ k'u tɛ minɛ cogo ɲuman na u bolo ko sabila ko kuma baranin tigɛlen bɛ u la fɛnɛ k'u bali u ka mɔgɔw ka taa bɔ u ye fo k'a bɔ u ka dɔgɔtɔrɔ kelen na nin waleya ninnu ye dankarilibaw ye u ka hadamadenya hakɛw la ani fɛnɛ ka fara kan Bazoum ka nominɛli laseliw taabolow de fɛnɛ don a ka soronadonnikɛlaw olu ka laseli la Bazoum ka soronadonnikɛla Maître Musa Kulubali ye a yira k'a fɔ ko kɔlɔlɔ belebele de bɛ kiiriso ka danatigɛli kan ninnu na u ye Bazoum jalaki k'a ye kuma barani kuma kɛ ni Emmanuel Macron Faransi jamanakuntigi ani l'Ameriki kɔkanko kotigi Anthony Blinken ye yaasa ko ka dɛmɛ don ale ma ne sɔrdasi fanga dɔ ye fangadaraki waati la juillet kalo tile 26 san 2023 la a jalakilen do fɛnɛ ka fara o kan k'a fɔ ko a ye dansagokɛla dɔw nɔminɛlenw labila ne ka tila ka u la bisimila palais kɔnɔna na alamisadon Human Rights Watch ye kofɔli kɛ ni minɛli cogoyaw ni a dankarili ninnu kan u ka fɔla minnu tɛ ka kɛ hakɛ kɔnɔna na. Ka da nin kan sisan an bɛ a ɲini aw fɛ aw k'aw sɔgɔlen to VOA Bambara kan malikura kunnafoniw o de bɛ sen na nin waati in na an ka jabaraniso ani an ka radio fiɲɛsiraw fɛ aw k'an bɛɛ sɔnni. Kɔlɔsi ye a yira an na waati min na k'a fɔ ko furusa cayalenba don Mali la hakaja denbaw bɛ u seko damayira bɛɛ lajɛlen kɛ ka dakabana musakaw kɛ denmusow ka furulikow la mun de nana ni o waleyaw ye an ye baro sigi kɛ a kan VOA Bambara ka an b'a fɔ kɛnɛ kan baro kun fɔlɔ ala tɛmɛna juma tɛmɛnen na awa baro tako filanan o kɛnɛ bɛna sigi Kayatu Tarawele ani Mariam Tarawele fɛ juma nata la juin kalo tile 14 na nɛgɛ ɲɛ 19 ka taa bila Facebook kan walima an ka WhatsApp siraw fɛ a émission a bɛ lase ko kura aw ma sibiri ani karido na wulanɛgɛ ɲɛ 17 a n'a a ɲɛ 18 cɛla la. An balimaw an ka foli b'aw ye a y'aw bisimila ko kura VOA Bambara ka malikura kunnafoniw kɛnɛ kan an bɛ taa ni kunnafoniw ye Faransi jamana kan ni waati in na karidon nanzarala jamakuluba ni o ye u ka fara ɲɔgɔn kan jamanaw ye olu ye u ka wasaden kalata kɛ a yirala o senfɛ k'a fɔ ko fɛn min ye Marine Le Pen ye ale ka bɛrɛbɛrɛli tɔn olu de ye sebagaya sɔrɔ min kɛra sababu ye Faransi jamanatigi Emmanuel Macron ka u ka wasabulonba ci ni wulikajɔ hakilina baara minnu sigilen filɛ nin ye sen ka wasaden kunda kɔlɔlɔ b'a la wa walasa ka se k'a lase dunanw fan fɛ o kunnafoni jaabiw ani sɛgɛsɛgɛli minnu kɛra o bɛ lase nin waati in na Bubakar Sidibe fɛ VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Paris.
fanga sina ka nin sɛbɛya sɔrɔli farajɛla wasaden kalafili la o tɛ balana ko ye mɔgɔ caman ka fɔ la. Ne tɔgɔ Ibrahim Ture ye kalanden sanfɛ kalanso la. An kun sigilen don ka nin ko in makɔnɔ sabula ni san laban na Marine Le Pen ka parti kuma bɛɛ ni élection kɛra u bɛ taa tour filanan la. Ne tɔgɔ ye Brahima Sidibe, n ye doctorant ye Sergi Université la France yan. N bɛ se ka min fɔ o la o kɔrɔ ye de a ma bali mɔgɔ caman na parce que n'i y'a jateminɛ sondage tun bɛ k'o de fɔ depuis semaine jan tɛmɛnenw na. Donc sondage tun bɛ ka min fɔ o kelen de kɛra donc o b'a jira k'a fɔ bi bi in na France yan Marine Le Pen ka parti n'o ye Rassemblement National ye ale de ka député ka ca Union Européenne parlement na. O yɛrɛ senfɛ Emmanuel Macron y'a lase ka wasaden bulon ci e yɛrɛ ka fɛla ye mun ye o la? O kɛra balina ko ye mɔgɔ caman fɛ parce que n'i y'a jateminɛ an bɛ ka kuma élection européenne de kan donc o kɔrɔ ye Europe bɛɛ de dɔn Faransi kelen tɛ donc ka Faransi wasabulon ci élection européenne kama nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye. Nga nin t'a siɲɛ fɔlɔ ye wasaden bulon ka ci jamanakuntigi fɛ Faransi Brahima Sidibe ka fɔ la. Mais an bɛ mɔgɔw hakilina jigi k'a fɔ nin ye presque a siɲɛ naaninan ou bien sabanan naaninan de Faransi président bɛ wasaden bulon ci mais a kun fɛn fɛn kun ma kɛ élection européenne sababu la bon nin y'a siɲɛ fɔlɔ o ka kɛ. Ni wasaden bulon ci jamanakuntigi fɛ o bɛ mun de yira k'a fɔ? Brahima Sidibe. Le fait que RN ka député de ka ca parlement européen na et que majorité absolue o tɛ Macron bolo o kɔrɔ ye mun ye a kelen tɛ se ka loi ta k'u voter n'a ma mɔgɔ wɛrɛw ka voix ɲini o bɛna kɛ sababu ye ka blocage caman kɛ donc pour que o blocage ninnu de éviter a y'a décidé ka wasaden bulon ci. Politiki tɔn tɔn mun bɛ farajɛla jamana tɔw kan ni olu ni Marine Le Pen ka politiki tɔn ka hakilinaw ye kelen ye olu de bɛ ɲɛfɛ farajɛla wasaden kalata in na. Yala o bɛ se ka gɛlɛya se tungaladenw ma wa? Brahima Sidibe. N dun b'a dɔn k'a fɔ olu ka hakilinata ye min ye o ye de mɔgɔw bɛ taama min kɛ ka na Europe jamanaw kan n'o ye immigration ye ka se ka o jɔ hali n'u ma se k'a jɔ ka se ka loi bila en place min b'a donni Europe donni gɛlɛya donc an bɛ se ka a bisigi k'a fɔ san nataw la o bɛna se ka sariya caman ta min bɛ Europe donni gɛlɛya Africains ma. Ibrahim Toure fɛnɛ b'a hakilina di o kan. Bon ni parti kɔni ka sebaya sɔrɔ kɔni a bɛ kɔlɔlɔ caman lase tungarankew ma yan nɔ parce que san laban na u ka projet caman bɛ yen nɔ u bɛ fɛ ka mun waleya k'a fɔ k'u bɛ immigration k'u b'a limiter. Faransi wasaden kalafili kura bɛna bila sen kan juin kalo in laban na Emmanuel Macron ka fɔ la. Bouba Sidibe, VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Paris. Et c'est aussi cela qui nous oppose aux deux blocs. Amérique jamana kanya jamanatigi kɔrɔ Donald Trump ni a ɲangira New York kiiritigɛso fɛ kunɲɔgɔn tɛmɛlen ye a ka yɛrɛ cɛbɔya ni o ye jamanatigi sigi kalata cɛbɔya ye yɛrɛ kofɔ baaraw daminɛ ko kura. N'a man jara VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Dakar ale b'o lase an ma. États-Unis jamanakuntigi kɔrɔ Donald Trump ye jamanakuntigi kalata campagne daminɛ dɔgɔkun tɛmɛnen Arizona mara la. O senfɛ a y'a jira ko jamanakuntigi Joe Biden ka fanga dɛsɛlen don ka se sɔrɔ ale kan États-Unis ni Mexique dancɛ la. Nin bɛɛ tɛ sabati nka aw ka dɔn Biden ka sebaliya tɛna kɛ balinako ye bawo a y'an ka yɛrɛmahɔrɔya n'an ka dancɛw tiɲɛ. A mana kɛ cogo cogo la mɔgɔ dɔ bɛna sugandi ka nin kɛwalejugu ɲɛfɔ jamanadenw ye wa o bɛ sɔrɔ wote de senfɛ. Dalilu si t'a jira ko mɔgɔ minnu tɛ jamanadenw ye olu ka se ka wote ka caya Amerika kalataw la. O la Donald Trump ɲininkalen tungaladenw ka dɔgɔdɔgɔnin naliw kan Amerika. A y'a jira ko jamana minnu ka mɔgɔw bɛna Amerika k'a bɛna fɛɛrɛw sigi sen kan u ka marabagaw kama. Ni Chine walima jamana wɛrɛ man ka laɲiniw lasabati an bɛ dɔn ye u ka sariya jugu boli u kan. Nin kalo in kɔnɔ Biden ka fanga ye fɛɛrɛw dɔ sigi sen kan walasa ka sira tigɛ mɔgɔw ɲɛ Mexique dancɛ la ni sariyaw yamariya ka na États-Unis. O mɔgɔw la tile kelen kɔnɔ u ka ca ni mɔgɔ 2,500 ye. Nga o bɛɛ n'a ta Joe Biden kɔni y'a jira ko ka yɛlɛma don tungaladenw nacogo la jamana kɔnɔ o man kan ka kɛ nin juguya wale ye Trump fɛ ka ɲɛsi tungaladenw ma. K'a sɔrɔ an bɛ ka yɛlɛma don tungaladenw nacogo la jamana kɔnɔ nka Trump bɛ ka tungaladenw kɛ i n'a fɔ sariya sosobagaw ani fagalikɛlaw. A k'u tɛ mɔgɔ ye a ko tungaladenw bɛ ɲagami de don Amerika jamanadenw joli la wa anw b'a fɛ jamana ka kɛ an bɛɛ ta ye. Biden bolo Trump ka kuma fɔlen kosɔn ka ɲɛsi tungaladenw ma o ni Amerika sariyaw tɛ ɲɔgɔn ta.
aw tungaladenw aw y'an dɔ ye hakilina ɲuman ba aw la ani aw ka hɔrɔnya b'aw bolo wa ni ameriki y'an bɛɛ ta ye donald trump y'a ka lajɛba fɔlɔ kɛ dɔgɔkun tɛmɛnen kabini a ɲangira kiiritigɛso fɛ new york jamana cakɛda sɛbɛnw do nambaralikoɲa la yan ni san 2016 kalata cɛ nga a ka lajɛba in sen fɛ nevada donald trump y'a jira ko kiiri in kɛra joe biden ka laɲiniw de kɔnɔ n'a dɛsɛra jamana dancɛ la. This is the worst border in the history. Anw ka danci ka jugu cogo min na a ɲɔgɔn ma deli ka kɛ diɲɛ tariku kɔnɔ wa a ma deli ka kɛ diɲɛ fansi politiki kɛlɛ kosɔn ka marifa ta i sina kama ni cɛbo dɔn i n'a fɔ nin cogo in na anw fɛ. États-Unis kunnafonidilaw ka tɔn min tɔgɔ Associated Press ye jateminɛ dɔ kɛ marisi kalo tɛmɛnɛ y'a jira ko ameriki jamanaden caman y'a dusumakasi jira tungaladenw ka gwɛlɛyaw kan bawo sariya tɛ ka labato ka ɲasi u ma. Tɔn in ko kɛmɛ sarada a ka ca ni ameriki mɔgɔ 19 ye minnu b'a fɛ fɛɛrɛw jɔnjɔn ka sigi sen kan ka ɲasi tungaladenw ma. Seli ɲɛnamayali tɔ ye tile damadɔ ye min bɛ sigi sen kan diɲɛ fan bɛɛ alisilamɛw fɛ. Seli yɛrɛ nafa ye mun de ye walasa an ka se ka ɲininkaliw jaabi sɔrɔ seli yɛrɛ sigicogo a nafa ko minnu kɔnnen don ani minnu yamaruyalen don. VOA Bambara y'a ka kuma barani o tɛnku ni waati in na Imam Umar Keita la ale ye alimami ye ka bɔ Sebenikɔrɔkaw fɛ Bamakɔ a b'an bolo ni waati in na nɛgɛ kan bɛna kana an ka ɲininkaliw jaabi. Imam, salamu alaikum. Salamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bisimila. Ayiwa an bɛ seli kɔni ɲɛbila baaraw la. Seli a jaguyalen don alisilamɛ kan ni taabolo jumɛnw de ye? Alhamdulillah, an bɛ Alahu Taala tanu, an bɛ Alahu Taala barikada, an bɛ wa foli lase lamɛnbaga ani filɛlibaga kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma Mali kɔnɔ fɔ Mali kɔ kan ani diɲɛ fan caman bɛɛ lajɛlen fɛ. Ayiwa min ye seliba ye ni Ala sɔnna a ma ale ye fɛn ye fɛn min faridalen don siramantɔn bɛɛ lajɛlen kan ka kɛɲɛ ni hiji a n'a baaraw kuncɛli don o de bɛ wele seliba. Inshallah fɛn minnu kanunen don a kɔnɔ u ka ca minnu yɛrɛ fana bɛ yen ko ayiwa olu faramuyalen don a kɔnɔ u ka ca ni Ala sɔnna a ma Ala k'an bɛn sayɔrɔ ma. Ayiwa nka taabolo kunda ko jumɛnw de bɛ yen ni olu kanunen don an bɛ nin waati min na tile damadɔ ka kɔn seliba ɲɛ n'o jaguyalen don walima u bɛ se ka kɛ suna don i n'a fɔ farida alisilamɛw kan u ka yan k'u mago don min na. Alhamdulillah o ɲininkali ɲɛna kosɛbɛ. Fɛn min kanunen don nin waati in kɔnɔna na ka taa se seliba don yɛrɛ ma o ye a fɔlɔfɔlɔ o ye arafa suni ye. Arafa min n'a fɔra k'a fɔ a ye baraji a don kelen n'i ye don na kuntigiya ta k'a di don ma a bɛ di arafa de ma. O la i b'a ye k'a fɔ don na fusamanti o de ye arafa ye. Arafa suni ayiwa o bɛ na ni baraji yafa ye c'est-à-dire o bɛ na ni ayiwa baraji ye k'a di jɔn ma jɔn min ni a ye Alahu Taala kota ka se hakɛ min n'a yɛrɛ jigila a bɛ latigɛ. O la arafa bɛ kɛ sababu ye o don suni bɛ kɛ sababu ye arafa don ka ayiwa i ka san min bɛ se k'i ye en cours n'an b'a fɔ san min bɛ sen na ani san nata a bɛ o jurumu yafa se jɔn ma. O la arafa suni an bɛ mɔgɔw su ka k'a kan kosɛbɛ kira alayhi salatu wassalam a ko ashhurul ayam huwa yawmul arafa. Ayiwa don na kuntigi n'a bɛ di don ma o ye ayiwa arafa don ye o la baara minnu kanunen don a kɔnɔna na o ye nin ayiwa arafa suni ani baara wɛrɛ minnu fana kan ka kɔn yanni hiji baaraw cɛ n'o de ye ɲumankɛ walew ye an b'a dɔn nin waati in na gɛlɛya bɛ jamana kɔnɔna na maa dɔ ka maa dɔ ye k'a ye a ka gɛlɛya kɔnɔ k'a ka lahiya saga ɲini ka d'a ma walima k'a dɛmɛ a ka du musaka la ayiwa min ye denmisɛnninw ni ayiwa muso cɛ sabagatɔw olu ka dɛmɛ ye walahi olu baaraw ye fɛn min b'a la ni i y'a ye lahara jɔ dɔn k'a fɔ ko nin y'i ka baraji ci t'a la ka d'a kan jabali odo kulu o y'a tɛgɛma ni ɲɔgɔnna daraja ye k'a d'i ma maa min mana mɔgɔ ka lahiya kɛ a bɛ n'a fɔ diɲɛ bɛɛ de ka lahiya kɛ silamɛw la ka d'u ma donc o ye baaraw ye an k'an hakili to baara ninnu na o kɔnɔna na olu kɔnɔnen don inshallah. Ayiwa silamɛ kunda maa minnu ni olu taɲalen don ni o ye an ka furew ye olu ka hakɛ ye mun ye seli ni hukumu kɔnɔna la yala a ma fatulenw u ka kan ni lahiya faga ye wa minnu b'u kɔ yan olu ka lahiya faga u tɔgɔ la.
alhamdulillah ayiwa ko bɛɛ bɛ boli se kɔnɔna de la ni an y'a ye k'a fɔ minnu bɛ balo la olu caman la ya ko sabatira ka ban ayiwa an ka minnu bɛ yen nɔ k'a fɔ k'olu fatura an yala olu ka minji dɔgɔya turu bɛ se olu ma ka d'a kan olu tun ye ayiwa lahiya fagabaga dɔw de ye k'a sɔrɔ u bɛ ɲɛnamaya in kɔnɔna na baara dɔw bɛ baaraw la olu baraji tɛ jɔ maa min tun bɛ baara min kɛ ayiwa hali n'a sɔrɔ i minji dɔgɔyara n'i ka kɛ baara kun don Alahu taala bɛ gankuna ci ye déjà o b'o tigilamɔgɔw ye nka n'a se kɛra somɔgɔw ye ka tila ka dɔ wɛrɛ bɔ o fara a kan donc a bɛ n'a fɔ i mana ɲuman fara ɲuman kan o bɛɛ ye ɲuman dɔ de donc o la i b'a ye k'a fɔ fagali kantigɛli bɛ se ka kɛ u ye de ni a y'a sɔrɔ la mɔgɔ minnu bɛ kɛnɛya la walima mɔgɔ minnu bɛ balo la n'olu taw ɲɛnabɔra ka ban inshallah o de kanunen don ale la ala k'an bɛ sababa ma. Amina ayiwa an ye a jateminɛ seliba seli yɛrɛ don seli kɛnɛ silamɛw bɛ taa sira min fɛ u tɛ segin o fɛ e bɛ se k'o walawala an ye wa kun jumɛn de b'o la. inshallah o ɲininkali in fana diyara n ye kosɛbɛ n'i y'a ye k'a fɔ hiji i b'a fɔ k'a fɔ ko a baara bɛ kuncɛ don min na n'o de ye silamɛw bɛ bɔ don min na ka taa seligere la ayiwa Alahu taala a b'a fɔ mɛlɛkɛw de ɲɛna k'a fɔ aw kun ko ne kana hadamaden minnu dan hadamaden ninnu k'u bɛna kɛ ne Alahu taala sɔsɔbaga ye o la aw ka bɔ k'u lajɛ u carinen ayiwa dugukolo kɔ kan u bɛ ka ale Alahu taala subahana wa taala fɔ kɛ u bɛ ale Alahu taala ka kusumali fɔw caya a bɛ waso mɛlɛkɛw la ni silamɛw ka caya de ye wala riwaya min nana n'a ye k'a fɔ i bɛ bɔ sira min fɛ kana segin o fɛ o bɛɛ ye sariya de sariya de kosɔn a bɛ fɔ n'i bɔra nin sira in fɛ mɛlɛkɛw k'a ye k'a fɔ a tiɲɛna karisa ne yɛrɛ y'a sabati a bɔra nin fɛ i bɛ segin yɔrɔ wɛrɛ minnu fana fɛ k'a sɔrɔ i bɔra dɔ in fɛ o tɛ kelen i b'a ye olu fana mɛlɛkɛw bɛ sariya a bɛɛ kɛ kun ye sariya de ye ani ka ayiwa Alahu taala la nisɔndiya inshallah a ka jɔn kɔrɔ la ayiwa ala k'an bɛ sababa ma. amina kuma laban na welekan ani dɔwdonkan ni sanbɛ ɲɛbila jumɛn b'i bolo ka di silamɛw ma. inshallah an bɛ Alahu taala deli Alahu taala ka ɲina san n'o y'a seli ye Alahu taala ka a don hɛrɛ la ka bɔ hɛrɛ la jamana kɔnɔ fo jamana kɔ kɔnɔ silamɛ jamana bɛɛ lajɛlen na a hakililajigi min b'an bolo ka ɲɛsin setigiw ma waati ɲɛ gɛlɛn dɛ muso cɛ sabagatɔ minnu bɛ yen nɔ an ka hakili to la olu dɔw denw i b'a sɔrɔ la an dɔw caman bɛ yen nɔ fini ka ca an bolo baara hali n'a sɔrɔ la an sera ka fɛn fitinin kɛ u ye k'u ɲɛjiw cɛ ka d'a kan n'u faw bɛ balo la bi bi in na i b'a ye k'a fɔ u fana tun bɛ kɛ mɔgɔ ye minnu nisɔndiyalen don mɛ u faw tanyalen don diferansi ka ca baw kan mɔgɔ wɛrɛ si tɛ yen nɔ min bɛ se ka don u jigiya o kɔrɔla la ni silamɛw tɛ dɛ alimuslim akol muslim silamɛ balimaya silamɛ ɲɔgɔn de an ka ɲɔgɔn na fasaya n'an b'a dɔn k'a fɔ position tɛ mɔgɔ mɔgɔ la an ka wuli ayiwa an ka se u tigi ma hali n'a kɛ dogo la alladhina yunfiquna fi sarra'i wa darra'i mɔgɔ minnu bɛ ale Alahu taala bɛ mɔgɔ minnu ale dabali bɛ ban minnu na minnu bɛ gɛlɛya to sɛnɛ ka tila k'u dogo ka fɛnw di hali kini bolo ka di ɲuman kini bolo la n'ayiwa ɲuman bolo t'a kalama ka to k'olu baara walew caya inshallah o ye fɛn min kɔni na an bɛ dugawu kɛ ala k'an ka san hɛrɛw caya amin si ani kɛnɛya di an amin ya rabi ala ka dugawu minɛ lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen ma amin ni tun ye imam Umaru Keyita ka laseliw ye imam do ka bɔ sɛbɛnnikɔrɔkaw fɛ an ka foli b'a ye nin de bɛna dansigi kɛ an ka bi malikura kunnafoniw na min kɛra dɔgɔkun kunnafoni laban ye k'a lase aw ma VOA Banbara ka malikura kɛnɛ kan aw ni ce aw ka kulomajɔ la aw k'an bɛn waati wɛrɛ. kɔlɔsi ye a yira an na waati min na k'a fɔ ko furusa cayalen b'a don mali la hakaja denbaw be u seko damayira bɛɛ lajɛlen kɛ ka dakabana musakaw kɛ denmusow ka furulikow la mun de nana ni o waliyaw ye an ye baro sigi kɛ a kan VOA Banbara ka an b'a fɔ kɛnɛ kan baro kun fɔlɔ ala tɛmɛna juma tɛmɛnen na awa baro tako filanan o kɛnɛ bɛna sigi Kayatu Tarawele ani Mariam Tarawele fɛ juma nata la juin kalo tile 14 na nɛgɛ ɲɛ 19 ka taa bila a ɲɛ 20 na ne an ka invité spécial Burama Sumano ani Nayini Jabati ne mɔgɔ minnu bɛ fɛ ka don jɛmukan in kɔnɔna la aw se ka an bataki an ka kunnafoni siraw fɛ Facebook kan walima an ka WhatsApp siraw fɛ a émission a bɛ lase kokura aw ma sibiri ani karido na wulanɛgɛ ɲɛ 17 a n'a a ɲɛ 18